Nɔgɔ. Naam. I lajɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye. Kangarida o ka kusa wuli ka bɔ n disi kan ye. Sira. Naam. Amina. Naam. K'aw lasigi kɛnɛ kelen kan yan. Dutigi man ka kɛ sagamɔnɛ a ka du kɔnɔ. O ye tiɲɛ ye. I b'a fɔ muso fila ninnu ɲɛna ko n'Ala min ni mɔgɔ bɔ kɔnɔwolo kelen na k'a bɛ n'o jɛ cɛ kelen na. O ye tiɲɛ ye. Kuma saba bɛ yen fo ka taa bɔgɔ k'u kulo kɔnɔ n tɛ fɛ k'o mɛn. Wa n tɛ fɛ k'o ye. A fɔlɔ ni maa fila hali ni ninnu bɛ ɲɔgɔn faga fo ka taa bɔgɔ kulo ne kana ye n ɲɛna. A filanan ni ko o ko kɛra Kulubalila yan a ju ye Fatumata de. A sabanan n bɛ min da o kan ko sɔn tɛ pa k'a den ka munnu ma n ma tigɛ Fatumata la. A k'a yira a den in na Amina y'a ba de ba la jɔnna tɛ. Ni ne kɔrɔfɔ ye. Fatumata. Naam. Ɲina kun fɔlɔ de ye ɲina ye. E de ye du in muso fɔlɔ ye. Ni Amina ma fɛn min faamuya a ka kan e k'o faamu. Anw bɛɛ lajɛlen ba de ye e ye yan. Ko ni koko pɛrɛnna basaw bɛ don. Aw kana to an ka koko ka pɛrɛn. N'i y'a ye Amina furula ka na yan e tere de ka ɲi. A ye ɲɔgɔn minɛ sinaya la i n'a fɔ balimaya. Aw kana kɛ lamu ye ka ɲɔgɔn fara fara. A ye meseli ta aw ka ɲɔgɔn kalan. O de b'a to an ka sigi bɛ diya. A faamuyara. N'i ka kuma mɛn n'Ala sɔnn'a ma a da tɛ bɔ anw na. O tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen n dɔgɔ a man di muso si ye ka siri i sinamuso den na nka bilahi baara b'a kɛ cɛsiri b'a kɛ u ka keleya ɲɔgɔn na mais u kana ɲɔgɔn ɲɛngoya sinon fɛn bɛ ne bolo balo ye muso de ye n tɛ n cɛ dɔn o ye cɛ dunan ko ye Fatumata b'a dɔn ne ye mɔgɔ min u ka ɲɔgɔn minɛ u ka don da kelen fɛ u ka bɔ da kelen fɛ n dɔgɔnin ye kuma ye k'a lase i musow ma aw bɛ se ka taa aw ka baara la An y'a mɛn. Nɔgɔ Batoma ka ko bɛ ka ne jɔrɔ kosɛbɛ ka d'a kan ni musomanin nin kisa sɔrɔ ka ban a bɛ k'a kɔnɔ k'ale fa ɲɛbɔlen n'a fɛ o siratigɛ de la ne tun bɛ fɛ k'a bɔ kalan na k'a don furu la Zayidu. Naamu. Kalan ye fɛnba de ye. E bɛ ka hakilina min fɔ a ka kalanko n'o tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la o. Denmisɛnnin tɛ bilen. A bɛ ɲuman ni juguman dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. N dɔgɔ i ka kuma ɲɛna kojugu i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ i ni ce i ka ladilikan na. Aba. N bɛ taa n sen na yala. Ayiwa baasi tɛ sani i ka na ne yɛrɛ bɛ te sigi. O bɛ bɛn. Chérie de moi. Ne ka madamu.
kan jumɛn min da Kan foyi tɛ yen. i ka kɛnɛ kɔni Baasi foyi tɛ yen. aba i jɔlen don cogo min ta kori o dongo ko in t'i kɔnɔ dɛ Ayi o donna tɛ yen tɛ. ayiwa Ne mago de b'i la. e mago ne la o ka di kɔni O ka di. n b'i lamɛn Dunan ɲɛkuru ka bon nka a tɛ bɛrɛ ye. o ye tiɲɛ ye I tɛ ɲɛdɔn ko o ko la i y'o kɔnɔ dunan ye. I kɔrɔkɛ maa cɛ sirilen don n'o ye ne cɛ. Wa faya ka kɔrɔ ni cɛya ye. Ne fa de don. Ne bɛ maloya k'ale ɲininka kuma dɔw la nka e ni ne cɛ la ne bɛ se k'e ɲininka o la. Ne cɛ ne tun b'a fɛ k'i ɲininka aw ka du danbe a n'a tabiya a n'a sigikan. Amina tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la bi ta in tɛ kulonkɛ ye anw ka du sigilen don jogo ani danbe ani hɔrɔnya de kan i hakili b'a la don min na n kɔrɔ y'i sen ko filen kɔnɔ k'a ji ta k'a funfun dukɛnɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na fo ka taa se bulonda ma hakili b'o la. o kɔfɛ a ye sogo d'i ma k'i ka sogo ninnu tobi ne yɛrɛ ka fini tilala ka d'i ma k'i ka ne ka finiw ko O kɛra. wa an ka du sigilen bɛ nin fɛnba saba kan Cogo di? don fɔlɔ min na i sen kora filen kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ hali ni furu kɛra tasuma ye e bɛ sa i b'i ka cɛlasigi kɛ i bɛ sa du in kɔnɔ yan don min na sogo dir'i ma k'i k'a tobi a sogo bɛɛ lajɛlen kun kɔntelen don n kɔrɔ fɛ ni den kelen kun ye sogo in jɛ anw ka du maasɛbɛ kuma foyi kun tɛ fɔ e ye wa danaya kun bɛ ta ka bɔ i kan ne ka fini mun dir'i ma k'i k'a ko fini in pɔsi kɔnɔ 200 kun b'a kɔnɔ n'i kun ye fini ko ni 200 kun ma ye e kun bɛ kɛ bolodenkɔni taamasiyɛn de i kun mɛnnenba furu la yan o ye san 3 ye wa n'i kun ye den bange muso wɛrɛ de kun b'i den lamɔ mun ni e kun tɛ kelen ye nin de y'an ka du danbe ye. N ce a diyara n ye. Ne bɛ na fɔlɔ. ayiwa baasi tɛ. N'i y'a ye n y'i wele n bɛ n kantigɛ da de kan. I fa ye ne n'i ba lasigi k'a fɔ ne ɲɛna ko ni kɛlɛ kɛra du in kɔnɔ ko ne de don. Bamananw ko musomanin fari bɛɛ a fa de ka di mais a tulo o ye ba ta ye. N bɛ min ɲini fɛ n'i ba ko a fili i k'a fɔ a fili n'a ko a jɛlen i k'a fɔ a jɛlen. Ne ba ne y'i ka kuma bɛɛ lajɛlen mɛn sɛba tɛ fɛn jugu yɛgɛyɛgɛ ka k'a den kɔrɔ ne b'a dɔn fo ka taa min kɛ ne a si ne ka basi tɛ se ba Amina ma ne ba Amina ko min ne ko o ne bɛ fɛ i ka duwawu de kɛ ne ye duwawu min b'a to ne bɛ se ka n ba Amina duwawu ɲini ne bɛ fɛ k'o duwawu de kɛ ne ye sinon basi foyi tɛ ne fan fɛ. Ni masa duwawu ye tiɲɛ ye i ka basi ma foyi tɛ s'a ma ne ka duwawu b'i ye. I ni ce. N kɔrɔ ne tun b'a fɛ ka taa sugu la walasa ka fɛnmisɛnnin dɔw san ka bila n bolo. O ka kɛ maa ni nin ba bɛ taa ɲɔgɔn fɛ
wala mi taa yɔrɔ yira la e n'a bɛ taa ɲɔgɔn fɛ ɔ i k'i hakili to a la dɛ awɔ n y'a mɛn a kana mɛn dɛ kalanfa an fɛ yan bi o ka di kɔni alihamdulilayi basi foyi tɛ yen i yɛrɛ kun an bɛ ala tanu n famana n ka kalanden dɔ de ma o de kama n ye n sen bɔ n kɔnɔ kɔrɔ n ko n bɛna lajɛ n'a sɔrɔ mun b'a la n'o ye amina ye tiɲɛ don ne ye amina di furu la n'o y'a yɛrɛ fa ye n terikɛ kɔni n'o kɛra o cogo ɲɛna wa n b'a dɔn a ye kalan fitinin mun kɛ a bɛ n'o nafaba de sɔrɔ a ka cɛlasigi kɔnɔna na mɔgɔ min kun don kilasi kɔnɔ a hakili sigilen don kosɛbɛ wa a tun bɛ mɔgɔw lamɛn i b'a dɔn kalanfa furuko kuma fɔli a n'a ka kɛ si ma kɔrɔ ni si ye o tuma an bɛ hakɛ to ɲini aw fɛ nin yɔrɔ in na an bolo fila b'an kɔ a ye yafa ma basi foyi t'a la mɔgɔ ka maraden n'i faman'a ma a ka kan i ka wuli k'a ko ɲɛɲini mara fankelen bɛ aw bolo a fankelen bɛ anw fana bolo wa kalan ye fɛnba ye an ka adamadenya jɔyɔrɔ la kalanfa tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ k'a kɛ cogo min na ni bɛɛ b'a kɛ ten kɔni an denw bɛ mara ni ala sɔnna ma bɛɛ lajɛlen ta de ye den an de kan k'u ka siniɲɛsigi dilan n bɛ dugawu k'a ye furu in ala k'a kɛ sima fila ka furu ye amina rabi o de tun ye n nakun ye ok a diyara n ye n buramuso yɛrɛ kun a bɛ basi foyi t'a la e ko ne tɛna sira ɲini sa ok sira b'i bolo n bɛ fɛ ka seli fana de seli ne yɛrɛ tun b'a fɛ ka taa bɔ so n fa e y'a f'i cɛ ɲɛna ayi ne m'a f'a ɲɛna ayiwa n y'a mɛn i bɛ taa n'a nana ne yɛrɛ n'a f'a ye cogo di maa n bɛ na awɔ a kana mɛn dɛ awɔ ayi ba tɛ n kalama e dun nana mun ɲini yan nɔ ba i bɛ yafa n ma aw ɲɛnafini gana ne la hali n'an ɲɛnafin minɛ to i cɛla la i ka dugawu k'an ye o b'an bɔ a man di fo ka taa fɔ dugukolo meleke la i kelen ka na se n fɛ yan nɔ ka sɔrɔ i ni furucɛ tɛ ɲɔgɔn fɛ i ye nin kelen kɛ a ma diya n ye dɛ a ma diya n bi a ma diya n sini i bamuso bɛ ɲɛfɛ yen nɔ n y'a mɛn n tɛna segin a ɲɔgɔn wɛrɛ kan nka ne bɛ dan i bɛ n ka foli fɔ n ma ye Fonta. Nam. Ku shagani a muso bila. K'a muso bila wa? Wallahi a ka filanan ye a k'a furu sa. O teliyara dɛ ko kɛ. Mɔgɔ bɛ teliya ko kuma fɔ nin na. Ne kuma n'a fɛ ka dɛsɛ ka kuma fɛ ka dɛsɛ. E fana bɛ se ka kɛ ten ya. E fana man k'i seko kɛ. Ne ye seko kɛ wallahi. Ka muso furu kalo kelen. O ye san 20 san 30 kɛ jogo kelen min k'a masaw fɛ yen k'e b'o b'o la kalo kelen ni furu sala tɛ e ni ala tɛ o ye furu dilanna ya a ma nɔgɔn i y'a ye o kɔni i y'o dabɔ o furu sali de kama tiɲɛ na a ma nɔgɔn a
Batoma n'a ba kɛra sɛgɛn yɛrɛ aw nana kɔri baasi t'i fa la ye foyi t'a la ne furu ne kanu i bɛ yafa ne ma ala kama fili ye ne sɔrɔ ne taara ka sɔrɔ ma fɛn fiɲɛ Amina o diyara n ye ne yafar'i ma ala ni kira kama denmisɛnniya de ye sɔrɔ wa denmisɛnnin ni fili tɛ ban i b'i hakili to a la a ɲɔgɔnna wɛrɛ ka n'i sɔrɔ n'ala sɔnna a ɲɔgɔnna wɛrɛ t'o sɔrɔ ne yɛrɛ tɛmɛna tayiru fɛ yen n ye fini dɔw san o ye k'a ka taa n'a misiri ta yasa fini ninnu tɛ ka taa o diyara n ye n cɛ ni baraji ala ka caman bila a la an bɛ na baasi t'a la i t'a to n ka taa n falen fɔlɔ e ka ko ninnu kɔni ma foyi de faamu ka ko in sɛbɛnnen ne don e y'a kɛ tan sa Mela Batoma ko mɔgɔ tɛ sifin kanu o ye tiɲɛ ye nka mɔgɔ bɛ sifin barika da mun fili de bɛ dutigi caman sɔrɔ u t'u denw ka ɲuman f'u ɲɛna Ndi i ni ce i yɛrɛ ye o tɛ foli ye koyi fɛn tɛ ne bolo ka d'i ma nka da la dugawu o ye se ye i b'i hami fɛn o fɛn na n'an ka hɛrɛ bolo ala k'o latigɛ yen di i ka baara ko bɛ bolo jumɛn kan sisan ba an b'a ko kan dɔɔni dɔɔni an b'a ko kan dɔɔni dɔɔni mɔgɔ kɔni m'an wele fɔlɔ mɛ n kɔni sigilen bɛ k'u kɔnɔ n tɛ baasi n'ala sɔnna a ma n yɛrɛ bɛna n barika da i kan k'an sen don i ka baara ɲini na o bɛ sɔn ka diya n yɛrɛ walayi baara ko in yɛrɛ kelen bɛ ka ne kamana gan ne ye wari min sɔrɔ a bɛnni ba fila ka tile sɔngɔ de ma n kɔni b'a dɔn i bɛ siɲɛ wɛrɛ kɔnɔ ba o tɛ problème ye o olu fila ta de ka gɛlɛn m'a dɔn i b'a faamu Ndi o tɛ problème e m'a ye maakɔrɔ b'a dugawu kɛ k'ala ka fɛn b'i la fɛn min ka fisa ni Ndi ala ka barika don i la ala k'i jidi ala k'i sabati ala k'i kulufa ala ka n'i ba fa Ndi ala k'i kɛ maa sabatilen i ta k'a k'i ye n tɛ baasi ye i bɛ se ka t'i ci la ala k'i yɛrɛ mɛn ala ka dun ta fana di ala ka dugawu minɛ ba ninnu t'u da ɲɔgɔn i b'a fɔ ko ni den u kana t'u da yen dɛ ne cɛ i b'a dɔn a ka kɔɲɔmuso ko in a kun keleyani bɛ ne la dɛ ne tun y'o fɛn ɲɛna a mɛnna o e kɔrɔlen i selen i sadigɛn da la mun b'i bila keleya la bilen cɛ ne fana kun ma nin faamu koyi mɛ sisan kɔni tiɲɛ yɛrɛ la ne ɲɛ b'a la cogo min a kɛlen hɛrɛba de ye ne y'o de f'i ye ka tɛmɛ Zayidu ye ɲɛ filatigi de a tɛ diɲɛnatigɛ ko foyi kɛ gansan aw minnu ye muso ye aw de kan k'aw jija ka bɛn n'aw ma fɛn min faamu aw ni ɲɔgɔn cɛla la a ye ɲɛfɔli kɛ anw ye ni aw bɛnna o de bɛ kɛ sababu ɲuman ye du in yɛrɛ bɛ yiriwa ko n'i ye yɔrɔ furan ka nɔgɔ bila kalaga jukɔrɔ i ye ɲɛ tana fusaya ni nun tana ye a y'aw hakili to ɲɔgɔn na n'i y'a mɛn du i ko muso de dɛ o ye tiɲɛ ne yɛrɛ ɲɛ b'a la ani Batoma bɛ ka ɲɔgɔn faamu kojugu an ka ala deli y'o de o aw m'a daminɛ Sɛkinɛ e tɛ cɛ tilennen dɛ ne m'a fɔ ko n'aw bɛ baro kɛ n ka ne wele yan e fana sa n jo t'a la n'ala sɔnna n bɛ n'o woro sara y'a mɛn o woro sara dɛ i kan k'o sara mɛnɛ ayiwa baasi tɛ i t'i sigi yan nɔ
M'a fɛ ka bɔ ka taa n senna yala. Ne nalen k'i bɛ t'i yala. O tɛ sa kow de ka ca. An bɛ tɛlɛ yɛrɛ ka na taa kɛ kow ye kɛnɛ ma. Ayiwa a ɲɛ b'i la sira la dɛ. E dun t'a ɲɛnabɔ. N kɔrɔ na ka taa bandigi ta ka na i k'an kun kɛ turu filɛ. Awɔ n y'a mɛn. Taa fɛ ni bandigi. E nana mun ɲini yan nɔ ni baba ye sɔrɔ a bɛ e faga bi e nana mun ɲini an fɛ yen nɔ. Asi ne mana kɛlɛ la sa o tun bɛ ɲɛtini na. Ayi kana s'an fɛ yen yɛrɛ de. Ayi ne fa ye fɛn fɔ bi n sɔrɔ o tun bɛ ɲɛtini na n tɛ fini ɲɛnɛma ye ne la. Fini ɲɛnɛma kɔni b'i la e nana mun na. N nana baro ɲini fɛ. I dun sumalen don ne la. Wallahi yɔrɔ Batoma ne yɛrɛ de sɛgɛnna. Pichu ka sɛgɛn mun baara kɛ. I yɛrɛ ka jateminɛ ne yɛrɛ bɛ nin ko min na nin ye yɔrɔ ne bɛ fɛ ka furu yɛrɛ de. Tiɲɛ na nin ye kibaruya duman ye bi ka fɔ ne. Pichu e bɛ fɛ ka furu. Ne bɛ fɛ ka furu yɛrɛ de. O fana ka ɲi nɔ o ka ɲi nɔ n'i y'o hakilina sɔrɔ o ye hakilina ɲumanba de. Sisan e bɛ fɛ ka ko kɛ cogo di. Bon ne yɛrɛ de t'a dɔn n ka kamalen ninnu na ni min bɛna se ka ɲa a la min bɛ se ka n furu. Kamalen ninnu kɔrɔw ka ca dɛ. O tuma e t'o dɔn ne yɛrɛ ka kalaban ci sa. I yɛrɛ b'a lajɛ kɛ mun ka ko bi arranger ni mun bɛ ɲa a la. Mais ni ne furu la ne bɛ wari sɔrɔ cogo min na est ce que ne bɛna wari sɔrɔ ten n'i kɔni furu la e de bɛ kɛ ɲumanya jɔn ye sa ko ninnu bɛɛ to yen pewu k'i ɲɛsin i cɛ de ka so ma. Hali sufɛ boli ninnu i t'o si sɔrɔ. O de ye furu ye dɛ. Nin ka ɲi fɔlɔ n bɛna jateminɛ fɔlɔ. N bɛna a jateminɛ fɔlɔ wa ni min bɛ ɲa a la n bɛna o ko jateminɛ fɔlɔ. K'a ka ɲi wa? Ayi a ka ɲi fɔlɔ. Aya barika Ala ye. Ne ko an b'aw dun. U bɔra u taara ci la. U bɔra sisan u taara ci la. Ɲɔgɔn fɛ. Awɔ. Asi ni yɛrɛ bɛn koyi ne ma foyi de faamuyali la. I bɛna a daminɛ tuguni yɔrɔ i ni mɔgɔ tɛ mɛn ja la. Ni bɛn koyi sisan i bɛ fɛ ka mun fɔ o ko la. Asi ne yɛrɛ de ma ne ye fa musonin ye kɛ. Walayi tiɲɛ yɛrɛ la e bɛ ka ɲinɛ mun kɔ dɛ. E sigilen filɛ don o de kan dugukɛnɛmana cɛmancɛ la tantɔ. I t'i yɛrɛ dɔn. Batoma kan bɛn ne bɛ taa an ka so fɔlɔ.